Jabaga Mali kɔnɔ Mali kɔkan ni sangani ani ni waati na mi jɛ mɔgɔ fo jɛn kisi bɛɛ lajɛlen la fɛn fɛn ɲɛ b'an na ni waati la ani ni kuma wagati an ka foli bɛ jɛn bɛɛ ka diaspora fo i b'a fɔ ni émission sigi ko ye jɛn mɔgɔ dilan ye degun bɛ maa min kan an bɛ se an ka dɔnnibaga lakikaw ma k'u labɔ k'u yira jɛn na jɛn bɛ se k'u lakodɔn k'u mɔgɔw sɛmɛ u ka se k'u mɔgɔw dilan cogo min na bi an wulila ka se an ka danyɔrɔba dɔ ma ale tɛ maa dogo ye mais a ka d'an ye a bɔra muru la a yɛrɛ kɛra muru ye kada n'a yɛrɛ fɔ an ye belebele salamu Waalaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. kuri basi t'u la Baasi foyi tɛ alhamdulillah Seyfulaye ka baasi tɛ yen. ba foyi tɛ m'Ala ta Alhamdulillah. bi ni ŋa jɛma an wulila k'i sɛgɛrɛ diɲɛ ɲɛ b'i la nin wagati la ma dɔ tɛ maa dogolen nka a ka di i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ ani sigiyɔrɔ Alhamdulillah an bɛ e yɛrɛ fo fɔlɔ foli an diyara b'a an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔkan nin waati in na bɛɛ b'a alhamdulillah anw tɛ mɔgɔ dogolen ka da an bɔyɔrɔ kan ani an bɔra mɔgɔ minnu na an b'a daminɛ tɔgɔ la ne yɛrɛ tɔgɔ ye Mahamadu Kuma bɛɛ bɛ n dɔn o de la caman bɛ kuma fɔ sisan mɔgɔ yɛrɛ dɔw b'a fɔ ko Musabugu Mɔrikɛ sabu mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ wele min ala faamu o ye tɔgɔ ni jamu ye bɔyɔrɔ o ye Sizani ye Segu Sizani o ye Segukaw de ye an kalanna ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'i ko ko Segu Sizani Mali kɔnɔ Mali kɔkan a dɔlen tɛ yɔrɔ dogolen dɔnni ko kan belebele o faamuna Cheikh Mamadou Kuma bi an b'i fɛ Musabugu kɔnɔna la a ka d'an ye an bɛ mission min kɛnɛ kan fayida kɛnɛ don ni fayida fɔra nafa don i b'a dɔn fayida nafa fila don e bɛna min di mɔgɔw ma sisan su falaki o ye nafa dɔ ye mɔgɔ minnu mɔgɔ min sɛbɛ la fɛnɛ ni minnu mɔgɔ dilan o fɛnɛ ye nafa dɔ ye nafa tɛ kelen ye mais sisan nafa min ni n'o fɔlɔ di sisan min bɛ di diɲɛ mɔgɔ ma ni min mana k'i yɛrɛ i b'a nafa sɔrɔ belebele o nafa de ye an ka kan alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada ka salatu kɛ ciba kan an bɛna fayida mun di bi maa minnu bɛ yen minnu dɛsɛlen don hali mɔriden minnu bɛ yen n'a gɛlɛyalen don ni cɛ o cɛ nin fayida in ta i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye Ala tile saba an b'o fayida di o fayida ko jan wɛrɛ tɛ kuranɛ aya de don n'o de ye ayatul kursi ayatul kursi an bɛna fayida in de di ale kɔnɔna na ayatul kursi ni mɔgɔ min ye seli kɛ ka tila i seli la a kɛra seli fana a kɛra lazara ye a kɛra fitiri n'i tilala i bɛ ayatul kursi siɲɛ saba kɛ mais a siɲɛ saba in kɔnɔna na n'i ye ayatul kursi kalan daminɛ Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man zal ladhi yashfa'u indahu i bɛ jɔ indahu la ni ye indahu yɛrɛ jate ta ayinu o ye 70 ye nunu o ye 50 ye 50 ni 70 o ye 120 ye donc i bɛna dalu ta ka na hawu ta hawu ni dalu ye 9 ye donc o bɛ bɛn 129 ma ni ye ayatul kursi kalan ka ɲɛ ka na se indahu ma i b'o wurudi latifu wurudi yen nɔ 129 donc n'o kɛra i bɛ ayatul kursi i b'a tɔ dafa n'i y'a tɔ dafa i bɛ ka hami jira Ala la mais i bɛ kursi i b'a kalan fo siɲɛ 3 ka taa ka segin nin cogo in na i k'i ka mɔgɔ jira Ala la n'Ala sɔnna Seyfulaye i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye n'a ka di i b'a jidi ka taa ɲɛfɛ k'a kɛ siɲɛ 7 a siɲɛ 7 kelen o kelen n'i sera indahu la i bɛ latifu wurudi 129 i bɛ ka laɲini jira Ala la n'a ka di i b'a kɛ siɲɛ 9 o cogo la n'i y'a kɛ i bɛ Ala jɔyɔrɔ i bɛ da Ala ko la a faamuna belebele min ye Cheikh Mamadou Kuma an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ka jɛmɔgɔ bɛɛ fo nin wagati la i ye fayida min di k'a fɔ mɔgɔ ni muru ye fayida di a lamɛnni dɔrɔn tɛ i b'a paratike mais i bɛ dɔ a la i bɛ dɔnnibaga in di i b'o cɛ b'a la mais n'i y'a lamɛn n'i y'a dɔn n'i m'a kɛ o t'a nafa dɔ ye o la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen fayida fayida bɛ di bɛɛ lajɛlen k'a kɛ o la i bɛ fayida jaabi belebele n'an bɔr'o la diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an na bi diɲɛ bɛɛ bɛ girin na bi diɲɛ fantan bɛɛ bɛ fɛn dɔ nɔfɛ o ye nafolo diɲɛ ma hadamaden bɛ nafolo ɲini a ye si jɔyɔrɔ kan belebele nafolo b'o cogo dalu b'a la Seyfulaye
dalu bɛ nafolo la fo a kabako ma ala yɛrɛ kale kan ala ko a y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ inna min shay'in illa innana taza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum a ko i k'a dɔn foyi ti diɲɛ kɔnɔ f'i k'a sɔrɔ o magasin de bɛ anw ala bolo nka an b'a di jɔn ma n'a hakɛ damajira ye i ka na sɔn mun na an b'o de di nafolo n'a donna nafolo kɔnɔ Sefula est-ce que an ka émission jɔyɔrɔ tɛna y'a la ne bɛ jɔyɔrɔ b'a bɛɛ la a bɛɛ bɛ girin n'o ye nafolo n'an donna o kɔnɔ mɔgɔ maa mago bɛ nafolo la n'i sera a ma an bɛ charte de d'i ma an bɛ charte d'i ma cogo di parce que n'i y'a mɛn diɲɛ ko o ko fɔlɔ f'i k'a ɲɛ de dɔn cɛ o cɛ bɛ yen n'i ye mɔrɔya min si fɛ k'a salo dogo si fɛ e tɛ hami o ye kelen ye mɔrɔden kan ka jɔrɔ fɛn mun na o ye i ka ala yɛrɛ wele fɔlɔ i ka musa jaabi sɔrɔ ka dogo jaabi sɔrɔ i yɛrɛ ye o tuma i bɛ da la n'i y'a kɛ mɔgɔya bɛ jaabi an bɔra mɔgɔ minnu na an b'a dɔn o dama tɛ an yɛrɛ ye mun kɛ an ni ala cɛ ala kalenkanw na an b'a dɔn n'an y'a kɛ ala bɛ sɔn o de la n'i sera anw ma nafolo dalu kun la i bɛ fɛn o fɛn min ɲini n'a ye charte d'i ma wallahi i bɛ ala jɔyɔrɔ ye wallahi suma wallahi i bɛ ala jɔyɔrɔ ye mais bɛɛ da magara charte la charte n'a fɔra charte ni mɔgɔ nana ka na ala deli la depuis mana a tigi ka laɲini lajɛ k'a dɔn a bɛ ɲɛ a ti ɲɛ n'i tilal'o la ka bɛ se ka charte di o ye confirmation ye k'a d'a ma nin hakɛ in i bɛ ala jɔyɔrɔ ye i tɛ ne jɔyɔrɔ ye dɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ ye parce que ne bɛ fɛn min k'i ye ala kalenkan de don wa a ti falen n'a kɛra i bɛ ala jɔyɔrɔ ye ça veut dire ne ka baara fana sisan ni maa nana nafolo baara la Cheikh Mahamadu m'a f'i ye i b'a lajɛ n'i bɛ se k'a tigi kɛ nafolotigi n'i y'a ye i bɛ se k'a kɛ i bɛ délai yɛrɛ d'a ma e bɛ délai d'i ma parce que depuis lajɛli kɔnɔna na a bɛ dɔn e ka mɔgɔ bɛ ɲɛ hakɛ min na cɛ o cɛ bɛ lajɛli dɔn n'i y'i sigi ka mɔgɔ ka lajɛli kɛ i tilala lajɛli la n'i y'a ka jate ta k'a yɛrɛ ka tɔgɔ ni fɛnw bɛɛ ta k'a ban o yɔrɔ bɛɛ i b'a dɔn a ka mɔgɔ in bɛ se ka ɲɛ ka bɛn hakɛ min ma wa n'a mɔgɔ t'i dilan n'a sɔrɔ i sigi kun ye ala ko ye tiɲɛ fɔ a ye n'a tɛ dilan n'a ye karisa nin t'i dilan dɛ ça veut dire ne ye mɔgɔ ni nafolo ko kɔni don ne bɛ se k'i dɛmɛ gɛrɛsɛgɛ b'i ɲɛ mais i tɛ nafolo mara dɛ bɛɛ tɛ nafolo mara i b'a fɔ a ye tigi ye ayi nɔgɔ t'o la o mais dɔw b'a fɔ ko bɛɛ dara ala ma maa si da n'i tɛ nafolo mara tiɲɛ don ayi o tɛ tiɲɛ ye ala ye bɛɛ da bɛɛ bɛ kɛ président ya bɛɛ bɛ kɛ ministre ya bɛɛ tɛ kɛ hali bɛɛ bɛ kɛ alimami ya bɛɛ tɛ kɛ hali bɛɛ yɛrɛ bɛ kɛ dutigi ya voilà donc kuma in bɛ yen mais nafolo i ka nafolo baara sabu nafolo baara qualité ka ca i b'a qualité jumɛn jumɛn k'a la parce que n'a fɔra nafolo baara bɛɛ bɛ girin ka na sisan garizigɛ nafolo baara degré dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o tɛ kun dɔ la i b'o bɛɛ de jateminɛ wa an bɛna ye nafolo baara kelen de bɛ wele ko ka min kɛ diɲɛ ye wa nafolo ko baara qualité caman de bɛ ne bolo parce que Sefula ye min f'i ɲɛna ala sɔnna ka fɛn min jarabi ne bolo o ye nafolo ko baara ye kojugu ni ne y'a kɛ ni ne ye charte di dɔrɔn ala bɛ sɔn n'i y'a kɛ non ni ne y'a kɛ dɔrɔn ala bɛ sɔn i b'a dɔn fɛn kun fɔlɔ ye barika ye cɛ o cɛ ala sɔnna cɛ o cɛ k'a bangebaaw ladon k'i jɔ n'u donni ye ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye bilahi ni ala wele a bɛ sɔn i yɛrɛ tila ka ala wele k'i sɛbɛ don ala weleli ma n'i ye fɛn o fɛn fɔ ala ye k'a k'a kɛ jɔn dɔ ye a bɛ kɛ n ka nafolo baara qualité nafolo ko baara qualité minnu bɛ yen dɔ bɛ anw bolo kalo saba n'a y'o kɛ kalo saba an bɛ se ka charte d'i ma mais nin bɛɛ kɔfɛ n ye mun f'i ye an b'a daminɛ n'i ka ko yɛrɛ lajɛli filɛli o kɔfɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen an b'o kɛ mɔgɔw ye kalo wɔɔrɔ an b'o charte d'i ma kalo wɔɔrɔ bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dɔn ko ala bɛ yen i b'a dɔn ko dɔ bɛ yen o ye kelen ye kelen bɛ yen an b'o kɛ bololanɛgɛ la hali a ma mɛn n bɔra k'o kɛ dɔ ye sisan o tigi yɛrɛ o ye kabako caman ye o la hali o ye n wele sɔgɔmada in na ka ka kunnafoniw di yan ale tun bɛ cogo min na ani fɛn bɛ k'a ye don min na ani bi a bɛ cogo min na kelen tɛ cɛ ka ɲamakɛjala ni baji a bɛna don min na a dara ala la ka d'an na an ye mun kɛ ka d'a ma ka charte fana d'a ma yanni charte in yɛrɛ bɛ se a ye ne wele a ye mun fɔ n ye o b'a ni ala cɛ o la nafolo ko baara an tɛ hami o la n'i nana n'o ye nacogo la an b'o kɛ an bɛ mun kɛ bololanɛgɛ kɔnɔ o kɔni n'anw y'a kɛ depuis dɔgɔkun depuis a dira e ma don min na ka s'a dɔgɔkun dafali ma i b'a dɔn k'i ni fɛn dɔ kɛra ɲɔgɔn depuis yen an bɛ ɲini na fɔlɔ
parce que débat bɛ d'i ma n b'a fɔ n'i ye na ka taa se dɔgɔkun ma n'i ye min ye kana dogo de a fɔ ni nkalon ninnu ayi i b'a dɔn ça veut dire e yɛrɛ dalen b'o fɛn yɛrɛ la ayi siga fosi t'o la Sefulayi a tɛ ci la o ayi cicogo t'a la semaine kelen n'o kɛra k'o d'i ma walahi i b'a dɔn k'i ni fɛn dɔ kɛra ɲɔgɔn na nafolo in garijɛgɛ kelen don nafolo ni gɛrɛsɛgɛ bon hadamadenw b'u ka faamuya la diɲɛ mɔgɔ dɔ bɛ a gɛrɛsɛgɛ ka ɲi mais o ni nafolotigiya tɛ kelen a garijɛgɛ ka ɲi a tɛ nafolo a tɛ kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ gɛrɛsɛgɛmaw bɛ yen u bɛ diɲɛ ko u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ gɛrɛsɛgɛ kɔnɔ ka taa u mago si tɛ sa f'u mago mɔgɔ gɛrɛsɛgɛmaw u mana don diɲɛ ko ko min na ala bɛ sɔn i b'a sɔrɔ tuma dɔ mɔgɔ bɛ taa bagaw sigilen yɛrɛ ma u ta ka don fu dɔw la olu de wele ko mɔgɔ gɛrɛsɛgɛmaw mais ka ala yɛrɛ wele ala ka kɛ nafolotigi ye o y'a damana ko ye mais garijɛgɛ mɔgɔ min b'o garijɛgɛ la a b'o baara kɛ mɔgɔ min mago bɛ garijɛgɛ la pour que garijɛgɛ ka se ka sabati ye parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nin bɛɛ ko in bɛ a dulon bɛ ɲɔgɔn na u bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais kelen tɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u garijɛgɛ ma sabati kosɛbɛ u yɛrɛ mago b'a la ka kɛ cogo min na o ma sabati kosɛbɛ mais o tigilamɔgɔ yɛrɛ mago bɛ u ka ko yɛrɛ lajɛli de la k'a dɔn u ka sababu bɛ fɛn mun na k'a f'u ye ka sɔrɔ k'u dɛmɛ o sira kan n'o kɛra o sɔrɔ ka d'a la k'a fɔ ko garijɛgɛ bɛ yen a bɛ lajɛli de kɛ k'a sɔrɔ ka tigi tɛmɛ o sira kan k'a tigi tɛmɛ o sira kan k'a f'i ye n'i ye nin baara in kɛ i bɛ kɛ nafolotigi ye mais kuma e yɛrɛ ka lajɛli e ye lajɛli kɛ ni taasira jumɛn n'i ka lajɛli position cogo bon anw ka lajɛli sugu ka ca an yɛrɛ ɲɛ yɛlɛla ka mun to an faw bolo ani an mɔkɛ yɛrɛ bolo parce que an y'an mɔkɛ ye an y'an fa ye an fa bɛ yen bi alhamdulilayi an y'an mɔkɛ ye caman de bɛ yen i bɛ se k'a fɔ k'i m'i mɔkɛ ye an y'an mɔkɛ ye an y'an fa ye an mɔkɛ o fa an b'o dɔrɔn de ye donc anw y'a sɔrɔla olu bɛɛ bɛ turabu da u bɛ lajɛli kɛ n'o ye kelen u bɛ lajɛli kɛ ni disikara ye su fɛ an y'o sɔrɔ u bolo fɛn wɛrɛw fana bɛ yen u bɛ lajɛli kɛ ni minnu ye gindo la olu bɛɛ tɛ an tɛ na kuma ye k'u bɛ da kɛnɛ kan olu bɛ kɛ kuma dɔw ne bɛ se k'a fɔ Sefulayi i b'i ka hami fɔ ne b'a fɔ n bɛ se k'i ka lajɛli dɔ kɛ yan mais n bɛ dɔ f'i ye yan n bɛ tila k'a fɔ n kɔnɔ n bɛ don so kɔnɔ miniti 10 n bɛ bɔ ka na fɛn dɔ f'i ye i b'i kunkolo minɛ o de la olu bɛɛ tɛ an tɛ na kuma ye mais i b'o lajɛli kɛ jɛmɔgɔ ye adamaden mɔgɔ mana jɔ a ka ko lajɛ i b'o kɛ adamaden ne b'o kɛ adamaden bɛɛ parce que i b'a dɔn diɲɛ sera yɔrɔ dɔ de ma bi adamaden bɛɛ mago bɛ fɛn dɔ de la bi mɔgɔ i n'i ka dɔnni sigilen i ka so fosi tɛ se k'a to mɔgɔw ka nafa n'a ye fo e filɛ ka nin mun kɛ ka bɔ réseau kan mɔgɔw k'a dɔn i yɛrɛ bɛ fɛn dɔ dɔn i k'o kɛ ka jira mɔgɔw la i k'a kɛ mɔgɔw ye i bɛ baraji sɔrɔ a la yanni an ka se fɛn ko yɛrɛ i bɛ baraji fɔlɔ sɔrɔ a la n'a sɔrɔ i yɛrɛ alama yɛrɛ fɔlɔ i bɛ baraji belebele sɔrɔ nin na e bɛ baraji sɔrɔ a la ne bɛ baraji sɔrɔ a la. belebele n'an bɔra kɔnɔ n da magara laturu la i b'a fɔ aw bɛ filɛli kɛ mais laturu min bɛ ka fɔ est ce que laturu yɛrɛ bɛ se ka kabako dɔ kɛ adamaden ma min tɛ filɛli ye. Sefulayi laturu n y'a f'i ɲɛna cogo min na laturuden kelen o kelen kabako de b'a la ka hadamaden yɛrɛ mako dilan ni laturu ye k'a ban k'a sɔrɔ a ma don a la cogo min na o bɛ yen. k'a dilan hadamaden mako. hadamaden mako salen bɛɛ k'a ti kɛ fɛn ye. laturu bɛ se k'a kɛ. ka laturu kɛ k'a mako dilan k'a ban pewu k'a sɔrɔ a ma don a la cogo kɔnɔ laturuden de bɛ se k'a kɛ teliya lahara ko tɛ dɛ diɲɛ ko dɔrɔn dɛ. o fana tɛ ci ka wuli. ayi a tɛ ci ka wuli fiyewu. ni ti min dɔn dɔrɔn i t'o de dɔn. sabali kabako bɛ laturu la. Sefulayi ala sɔnna bi ɲɔgɔn ye ka latigɛ ko dɔw de la ko dɔw de la cɛ dogolenw bɛ yen cɛ dogolenw bɛ yen n'i ye olu bɔ ka bila réseau kan ni ala sɔnna mɔgɔ min fana kunsi olu ma ala bɛ sɔn olu fana mako ka tigɛ o b'a sɔrɔ olu se bɛ mako fɛn sa. o faamuna n'an bɔr'o la papiye ko gɛlɛya bɛ adamaden mɔgɔ caman bɛ kɔfɛ jamana kan u bɛ lafiyalen tɛ ka sababu kɛ papiye ko fana cogo. Sefulayi Alimasulu papiye ko fan ne ye mun f'i ye anw ka baara fanba ye sati ni anw ka papiye baara kɛ mɔgɔ ye n'an kɔni ye jateminɛ kɛ k'a ban k'a sɔrɔ papiye bɛ sɔrɔ anw bɛ dati mun d'i ma papiye t'a jɛ f'i ye. n'i ye jateminɛ kɛ k'a dɔn ko i ka nin papiye bɛ sɔrɔ anw bɛ dati mun d'i ma k'a fɔ i ka papiye bɛ sɔrɔ yanni nin cɛ i
ka papier bi sɔrɔ ka bɛn o kɔni ma a kɛra cogo cogo la i ka papier bi sɔrɔ ka bɛn o ma o ti wuli fiyewu baara ko kɔni c'est fila ye o ye ko nɔgɔma dan de mɔgɔ min bɛ yen n'a ti baara la ni o tigi sera an ma walima a y'an wele a ka baara ko kunnafoni na an ka ko kunfɔlɔ bɛɛ bɛ daminɛ ko jateminɛ de la fɔlɔ an kɔni mana jateminɛ kɛ k'a ye mun kɔni ti ɲɛ wagati min na parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ n'i y'a ka ko jateminɛ i bɛ se k'a fɔ a tigi ye e ka ne mako ye a bɛ dilan mais kalo in tɛ c'est fila bɛɛ tɛ dɔn baara la n'i ye lajɛli yɛrɛ kɛ i b'a ye dɔw ka ko tɛ dilan kalo kelen kalo fila t'a dilan kalo saba t'a dilan jatedenw de bɛ lajɛli yɛrɛ kɔnɔ f'i k'o fɔ mɔgɔ ye karisa e ka nin ko in sisan ko tɛ mais a bɛ kɛ filɛli b'o jira i b'o tiɲɛ fɔ a ɲɛna karisa e ka nin ko in a bɛ fɔ kalo saba kɔfɛ bi e ka nin ko in de bɛ se ka kɛ soit tile 30 bi kɔfɛ nin ko in e ka ko in bɛ se ka kɛ tile 20 bi kɔfɛ e ka nin ko in bɛ se ka kɛ mais e mago b'a teliman na tan n'i girinna i ka wari bɛ se ka dun mais ani mɔgɔ dilanni tɛ kelen ye c'est fila ye ne fa tɛ maa musalaka ne tɛ maa musalaka ni ne y'a lajɛ n'a ti ɲɛ dɔrɔn b'a f'i ye n'a ti ɲɛ ne b'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ parce que san nana k'a sɔrɔ kɔlɔnba ɲinini voilà ani maa min ye yeli kɛ o ko dɔ san nana k'a sɔrɔ kɔlɔnba ɲinini belebele n'an bɔra la papier ko ani an bɔra papier ko baarako la mɔgɔ caman bɛ yen furuko gɛlɛya bɛ cɛ dɔw bɛ yen dɛsɛlen bɛ ka furu kɛ muso dɔw yɛrɛ bɛ yen dɛsɛlen bɛ ka furu kɛ o fɛnɛ b'o kɛ cogo sisan cɛ dɔ bɛ yen u mana bɔ muso min fɛ sisan a faamuya furu tɔnɔ ye fɛn dɔ ye o ye den o fɛnɛ cogo c'est fila ye alhamdulilayi an bɛ ala fo k'a barika denko baara ye ne fa ci ye denko baara qualité b'anw bolo a bɛ kɛmɛ o ye ne fa ci ye n'anw an bɛ denko baara kɛ mais fɛn dɔ bɛ yen fo kana ɲinɛ o kɔ toujours n bɛ se k'o kuma kelen fɔ ni ne y'a ye k'a fɔ i ti den sɔrɔ ne t'i musalaka maa dɔw bɛ yen olu bɛ da o tɛ den sɔrɔ maa dɔw bɛ yen olu ti den sɔrɔ dɛ ala ma den da mɔgɔ dɔw bɔgɔ la deli yɛrɛ tɛ se ka foyi ayi ka nin yɛrɛ sɛgɛn o la lajɛli kun ye nin ko k'a dɔn min de bɛ kɛ o ni a tɛ kɛ ko dɔw bɛ yen ala ma sɔn u yɛrɛ kɛlɛ ma n'o dɔnna dɔrɔn u bɛ to ten ala ma sɔn ko o kuma n'i ko k'i b'o kɛ a bɛ ko kuma denko san n'a y'i diya i bɛ deli dɔ yɛrɛ denko ni an y'a ye k'a fɔ i bɛ den sɔrɔ an ka denko ye dɛlɛ de ne y'o de f'i ye baara min fanba ne fɛ dɛlɛ de don e yɛrɛ ka baara plupart bɛɛ ye dɛlɛ a fanba ye dɛlɛ de ne bɛ dɛlɛ min d'i ma dɔrɔn i bɛ ala jɔyɔrɔ ye n'a cɛ ne ye ko fila de f'i ye mɔgɔ min sɔnna k'a bangebaaw ladon ala tɛ sɔn ko ka ci a filanan ka ala yɛrɛ wele ka mustajabu sɔrɔ i yɛrɛ kɛcogo la i ŋaniya ka ɲi i ka fɛn bɛɛ ka ɲi i b'a dɔn kɛcogo ti ka ala wele wala n bɛ kuma ninnu fɔ k'an jigi da ala kan n'o yɔrɔ ye wa a tɛ falen belebele maa caman bɛ yen furu bɛ kɛ den bɛ sɔrɔ cɛ caman bɛ yen den bɛɛ bɛ sɔrɔ a bɛ den sɔrɔ a muso fɛ mais dilan ta fanfɛla a tɛ muso la nisɔndiya comme muso mago b'a la cogo min ko bamanankan na cɛ caman ka jama tɛ ɲɔgɔn ye parce que ni du caman kɛlɛ fɛn bɛɛ a ju ye yan belebele ko fɛnɛ cogo cɛya problème c'est fila ye cɛya ko problème fanba bi an ka foyer kɔnɔ kosɛbɛ kɛmɛ ka cɛw sɛgɛn fa kɛmɛ sababu ye ka cɛw kɛ fura caman talaw ye bɛɛ bɛ fura sugu bɛɛ ta k'i yɛrɛ sutura n'a ye kɛrɛfɛ mais diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ sababu de b'a la cɛya baara sababu cɛya ko problème ale kɛmɛ k'an ka foyer tiɲɛ bi kosɛbɛ a ye cɛ kɛ fura caman talaw ye bɛɛ b'i yɛrɛ sutura ni ko ni dɔ ye kɛrɛfɛ mais diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ fura b'a la dalu b'a la cɛya ko baara a fura dilanni a kɛra kɛcogo k'a dilan ni ala tɔgɔ yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ ye k'a dilan ni yiri yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ ye se fila ye ala sɔnna ma n'an y'a fɛn fɛn dilan k'a d'i ma dɔgɔkun kelen n'i y'o kɛ kelen kan kuma dɔ la i bɛ sɔn ka jɔ ye i b'a jɔ ye o kelen kɔni n'i ye dɔgɔkun kelen sɔrɔ o kan i b'a jɔ ye i b'a jɔ parce que i bɛ kalo 3 de kɛ
dɔgɔkun kelen sɔrɔlen kɔfɛ a kan i bɛ kalo 3 de kɛ tuma bɛɛ hali ni fiɲɛ tora ka i fili cogo dɔ la a bɛ kɛ baara kalo 3 i bɛ se ka kalo 3 de kɛ hali ni fiɲɛ y'i fili cogo dɔ la ko dɔ bɛ kɛ a fanga bolo bɛɛ mɔgɔ caman fana bɛ furu kɛra furu sara dɔ yɛrɛ jɛgɛ du cɛ dɔ yɛrɛ jɛgɛ du muso dɔ ko bɛ dɔ ye k'a karaba a ka fa la ka se ka furu dɔ banna dɔ la ka se ka ala sɔrɔ yɛrɛ karabali muso ko karabali ni cɛ ko karabali n'olu baara ka ni dɔ karaba ka di dɔ ma n y'a faamuya i n'a fɔ ka ni dɔ karaba ka di dɔ ma i n'a fɔ cɛ dɔ bɔra muso dɔ kɔ a n'a daminɛ fɔlɔ parce que ni jarabi kɛmɛ ka mɔriw sɛnɛ kɛmɛ ka cɛw sɛnɛ muso ko baara ale de bɛ mɔri wɔsi kosɛbɛ mɔri bɛ wɔsi o la mais n ye mun f'i ɲɛna toujours an kana ɲinɛ o kan n bɛ se k'o kuma kelen de ma parce que i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen ala yɛrɛ kan ka latigɛ bila olu ɲɛni na mais muso ko n'a nana karabali sira kan ni ne ko b'a baara kɛ ne b'a di i yɛrɛ ma e yɛrɛ b'a tiɲɛ fɔ n ɲɛna a baara kɛlen kɔfɛ ka tiɲɛ di ne ma ye mun ye ne b'a f'i ye fɔlɔ ne bɛna fɛn min kɛ bi yanni n'i y'a d'i ma bi su la e k'i da dɔrɔn o ye cɛw ka problème ka cɛ karaba ka di muso ma soit ka muso karaba ka di cɛ ma n b'a daminɛ cɛw ta fɔlɔ parce que ale kɛmɛ ka mɔdenw sɛgɛn kosɛbɛ mɔdenw yɛrɛ bɛ sɛgɛn fɛn dɔ la o ye muso ko baara ye kosɛbɛ n'i y'a kɛ ka di maa min ma i b'a su i b'a su i bɛ ko dɔ ye i bɛ ko min ye e yɛrɛ i bɛna tiɲɛ de fɔ dɛ n'i nana o tiɲɛ min fɔ o ye dalilu ye e yɛrɛ bolo o tiɲɛ de bɛna fɔ e ye n bɛna tiɲɛ yɛrɛ fɔ n ye mun ye muso ko na n ye nin ye se fila ne tɛ baara kɛ ka nin diɲɛ mɔgɔ si ma ne bɛ sariti min d'i ma ne ni sariti in fana cɛ ne bɛ fɛn dɔ f'i ye k'o jateminɛ o de ye n'i ye mun ye k'o fɔ n'i y'a daminɛ yanni tile 3 cɛ dɔw ta ye dɔgɔkun o bɛ fɛn dɔ fɔ ne ye nin ye muso ko ta fɛ muso min fɛ cɛ ka karaba cɛ karabali ka di muso ma o yɛrɛ ka nɔgɔn ni muso karabali ka di cɛ muso ta yɛrɛ ka nɔgɔn ka cɛ karaba cɛ min kan k'a di muso ma o ye yɔrɔnin kelen de ye ka muso de karaba ka di cɛ ma n k'o de bɛ mɔdenw sɛgɛn fana bɛ se bɛ wagati an ka baara nin wagati la ko wala an da magara fɛn caman na ka di ya kuma ala ma ka foli da ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ bɛɛ ma sɛgɛnba dɔn a ye muru ye kuma ma da a ye si fila yɛrɛ ka wuli ka jɔ ye fɛn min ye ka don muru alhamdulilayi chef layi an ka kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ ye aw yɛrɛ minnu ye a sen ta ka da aw kunna ka se yan an bɛ aw fo k'aw barikada foli diyara ka nani na ka na bɔ an ye kɔfɛ an bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ barikada kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye an ka jamana ala ka basigi ɲɛmɔgɔw b'a kɔnɔ ala ka fitinɛw ban ala k'an ka fanga ɲininaw ala k'u bɛɛ sɔn hakili ɲuman na o de ye an ka kumakan laban ye a diyara n ye lamɛn yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ ta ma an bɛ da sigi ka bɔ bi an ni Sɛki Mamadu Kumare kun ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ an da donna baara caman na surtout nafolo ko baara fo a ka base yɛrɛ an ni morikɛ yɛrɛ sigilen fantanya b'a la fantanya t'a la yɛrɛ min dɔn ka cɛ ni mori kɔni b'a bɛ nafolo baara kɛ ne fɛ je pense i b'a k'i yɛrɛ ni mori ko b'a bɛ ko o ko k'a yɛrɛ ni mori ko a bɛ donko baara kɛ o b'a sɔrɔ den b'a bolo a bɛ muso ko baara kɛ muso b'a bolo a bɛ duko baara kɛ a b'a du kɔnɔ n'i y'a mɛn i bɛ nafolo baara min o b'a sɔrɔ nafolo b'i an donna sen fila yɛrɛ ko ye an donna salon kɔnɔ ko yelen i yɛrɛ bɔli fɛnɛ yelen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ye fɛn fɛn fɔ a ko a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ bon an nan'a fɛ yen fɛnɛ an y'a bɛɛ dafalen sɔrɔ a la parce que ni mori ko a bɛ nafolo baara kɛ i bɛ n'a fɛ yen i bɛ don a ka du kɔnɔ i bɛ sin dɔn i kan ka dɔn nin b'a dɔn nin t'a dɔn o b'an donni fɛ chef la o se ka kɛ o e bɛ k'a fɔ k'e bɛ fɛn min kɛ mɔgɔ ye e yɛrɛ mako b'a la tiɲɛ yɛrɛ o ye tiɲɛ ni morikɛ ko a bɛ nafolo baara kɛ a ka y'a yɛrɛ ok alhamdulilah an b'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen bi ani Sɛki Mamadu Kumare kun ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ a da donna baara o baara nafolo ko ni fɛnw ni mori y'a fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kan ka sɔrɔ morikɛ yɛrɛ bolo tuma dɔ a bɛɛ lajɛlen b'a bolo hali n'i y'a ye nka cɛ min bɛ k'a fɛ kɔni b'a dɔn ko kan dɔ b'a kan an donna a ka so kɔnɔ sen fila yɛrɛ sɛbɛntiya tɛ kan dɔ bɛ o la nafolo ko la min yɛrɛ bɛ don la ci ka wuli o la n'o kɛra dɔrɔn o bɛ ɲa m'a dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛna jigin sɛnɛla nin kɔfɛ ala k'u bɛɛ ka sababu kɛ ala k'a bɛɛ jaabi a bɛ bɛɛ lajɛlen ka fɔ a bɛɛ lajɛlen asalaamaaleykum warahmatulahi taala
kan bɛ diya waati